Filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye ntɛnɛn ye avril kalo ale tile 6 ye bi ye an ka baabu bɛna na taa n'an ye Atlanta maliden minnu bɛ yen olu ye marisi kalo a ɲɛnamaya denmisɛnnin 219 olu ka jɔnjɔn sɔrɔ école kalajata la ale min kɛlen don sanayɛlɛ kalanso ye bi kɛnɛya kota na fanfɛla la maliden minnu bɛ kɔ kan n'olu farala ɲɔgɔn kan ka jɛkulu sigi n'a f'o ma ko IDA n'u sigira ka na baaraw kɛ jamana kɔnɔna na ka se ka nɔbɔ olu ye surafana dun dɔ sigi sen kan ministre Abdulaye Diop kun b'o kɛnɛ kan taasibila kɛra Ali Farika Ture ye an da don o fana na wolomasiri tama ka wuli ka jɔ Kidali marabolo kɔnɔna na an bɛ dɔ fɔ o fana na bi sɔgɔmada in na baabu bɛ kun cɛ Esade ale ni Joliba ani kɔkan kibaruya minnu bɛ an bolo bi sɔgɔmada in na Falaye Keyita ale bɛ nɛgɛ karafe la ka se ka kuma ninnu bɛɛ lajɛlen lase aw ma an ka foli ni tanuni bɛ ta ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma Jaba Sidibe an b'a fɔ ale bɛ salakaw ka sigi la min ye Sori Kɛmɛso ye an tɛ ɲinɛ ale kɔ Bayiba mairie district kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ ale fana kɔ min ye Jalafarakaw ka maire ye Seydou Sako wulikajɔ ni cɛsiri maire min bɛ ka ji di a ka dugudenw ma an b'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn monsieur le maire Siriman Bacili k'ale fana fɔ ale bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin waati na Amadu Gasama an bɛ foli ta ka ɲɛsin ale ma Yangale an b'ale fɔ k'a waleɲuman dɔn an senna an bolo ale ni tile fila in na wulikajɔ ni cɛsiri la an b'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn Falaye ni an donkan ye kuma la kumabaw an b'o daminɛ ni min ye bi ko Mali bɛ mun sɔrɔ a ka telefɔniw na Mali bɛ mun sɔrɔ Orange bolo Mali bɛ mun sɔrɔ Telecel bolo Mali bɛ mun sɔrɔ min ye Malitel yɛrɛ ni n'o kɛra Move Africa ye bi Mali bɛ mun sɔrɔ u bolo tariku y'a jira k'a fɔ ko min ye bɔlɔlɔko ye a wulikajɔw a n'a sanfɛ tɔnɔsɔrɔw wulikajɔw barika bonyalen don nin waati na wa min ye Bamako ye ani Mali marabolo bɛɛ lajɛlen ye olu tɛna na to kɔ nin ko in na n'i ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ an bɔra yɔrɔ jan fo kana se nin waati in na sabula min ye subahana telefɔni ye n'o o bɛ an bɛɛ lajɛlen bolo bi ale baaraw kɛcogo ani ale ka kow kɛcogo a bɔra yɔrɔ jan ka na jɛkulu fɔlɔ min tun b'an fɛ ani telefɔni baara tun bɛ kɛ n'o ye o tun ye pɔsu mɔgɔw ye o nana wolo sotelema Malitel la yɛrɛta kɛlen kɔfɛ ka se ka bolofaraw bɔ nka san 2009 san ale tɔnɔmadara k'a feere Marokukaw olu ka telecom ma o fana kɔfɛ tuguni Icatel nana i cogo san 2003 san k'a tɔgɔ kɛ Icatel ka tila ka yɛlɛma ka kɛ min ye Orange Mali ye Fransikaw olu ka jɛkulu min bɛ Senegalikaw fɛ n'o ye France Telecom ye o ye ale ka bolofara ye san 2017 telefɔniso sabanan wɛrɛ nana sigi Mali la n'a bɛ f'o ma ko Telecel jɛkulu min bɛ n'a bɛ f'o ma ko Groupe Plan Nord Afrique olu ka fɛn ye o ye bi bi in na ninnu saba olu de bɛ sinaya la anw ka jamana kɔnɔ sinaya sugu jumɛn don a tɔnɔ ye mun ye a nafa ye mun ye jamanadenw bɛ mun sɔrɔ a la ninnu bɛ surafɛn minnu ninnu bɛ o suru minnu sara u bɛ mun sara jamana ye taxiw la TVA la an'u bɛ hakɛ min yɛrɛ sara kɛrɛnkɛrɛnnenya la AMRTP ye maaw ɲɛ jɔnna o la jamanadenw y'a jira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na bi musaka min bɛ ka di nin ko in sen fɛ a ka dɔgɔ kosɛbɛ maa caman ye jateminɛw kɛ maa caman ye kimɛli kɛ k'a jira k'a fɔ anw ka jamana kɔni kɛlen don bɛ ka bololasɔn nin ko in na o fana bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ jamanadenw tɛ lafiya sɔrɔ u ka crédit sɔngɔw u ka wariti siraw u ka baarakɛ siraw u ka bɔlɔlɔ siraw nin si de ni an lamini jamana si ta tɛ kelen ye wa anw kɛlen don i ko falatɔ nin ko in na jamana minnu bɛ ka nin fɛn ninnu kɛ u bɛ wariti sira minnu fɛ u wariti baara bɛ kɛ sira minnu fɛ fɛn minnu bɛ sigi sen kan u bolo san o san ka tɔnɔ sigi telefɔni sanfɛ kimɛli ɲuman mina foyi tɛ o la san yɛrɛ kɔnɔ tile kɔnɔ kalo kɔnɔ waati kɔnɔ u bɛ min siri sɔrɔ tɔnɔ na ka kɛ ni u bɛ baara min kɛ Mali la yan minɛn tɛ bi min bɛ se ka o kimɛli kɛ jamanadenw minnu bɛ ka wuli ka jɔ maa kelen maa fila maa saba o tɛ nin ko in bɔ fo wuli ka jɔ ka kɛ jamana yɛrɛ de fɛ ka nin ko ɲɛɲini k'a ko sigi sen kan ka faamuyali k'a la Falaye sabula bi diɲɛ ye yɛlɛmako saba kɛ farafinna saba taara k'an dan min bɛ senna bi n'o ye yɛlɛmako 4nan ye o ye bɔlɔlɔ sanfɛla de ye a n'a tɔnɔw diɲɛ fan bɛɛ fɛ Falaye fɛɛrɛw sigilen don ɲɛmaaw fɛ fɛɛrɛw sigilen don marabaaw fɛ fɛɛrɛw sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a bɔ bolola diri la k'a bɔ dɛnkɛrɛfɛ diri la k'a bɔ fɛnw na fɛn minnu tɛ jamanadenw nafa ka sigi ka baara yɛrɛ de kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin telefɔniso ninnu u bɛ joli sɔrɔ waritiw la u bɛ joli sɔrɔ fɛn wɛrɛw la u bɛ joli sɔrɔ telefɔni yɛrɛ kɛcogo la mɔgɔninfin minnu bɛ ka baara kɛ olu yɛrɛ ka nafa ye mun ye telefɔni yɛrɛ
connexion nafa bɛ cogo di a ka ɲi wa a man ɲi wa jamana bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka nin fɛɛrɛw de tigɛ bi k'i ɲɛsin a ma wari min don ale ti ban pewu an ka sanu bi ban an k'o fɔ maaw ye dɛ n'an ye pétrole sɔrɔ a bɛ ban n'an ye gaz sɔrɔ a bɛ ban mais ni min filɛ sigilen sen kan nin ye hali mɔgɔw b'a la ko mugan min bɛ ka tigɛ o kun ni gouvernement ye wuli ka jɔ kɛ k'i cɛsiri ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka maa mafalenw ta ka bila nin ko in fana kunna u k'a lajɛ an ka hakɛ ye jumɛn ye ninnu kun k'a jate Mali bɛ taa bɔ fɛn kan hali mugan tɛ minɛ a bɛ kɛ miliyari de ye wa a tɛ bɔ jamanadenw kun ninnu yɛrɛ de b'a sara sabula an ye mun lakɔlɔsi an ka ɲininiw senfɛ u bɛ wari min di san kɔnɔ n'o bɛ di AMRTP ma o wari min di san kɔnɔ n'o bɛ taa impôt la o wari min di san kɔnɔ n'o bɛ k'u ka baarakɛlaw ka sara ye o wari min di san kɔnɔ n'o bɛ kɛ ka fɛn wɛrɛw kɛ n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan 100 sarada la 10 o de bɛ to anw ka jamana kɔnɔ yan ni dun y'an ɲininka an b'a fɔ k'u bɛ k'an mago ɲɛ o de la bi an b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ maa minnu wulila kɔsa in na ko ka telefɔni kɛ tan ka orange kɛ tan ka bonus kɛ tan ka malitel kɛ tan ka telecel kɛ tan nin bɛɛ fanga ka dɔgɔ jamana yɛrɛ de bɛ wuli i n'a fɔ a ye sanuko kɛ cogo min ka nin ko in sen ka nin ko in ɲɛɲini ka nin ko in sigi sen kan u bɛ jamana wɛrɛ minnu na u bɛ ka mun d'ulu ma u bɛ jamana wɛrɛ minnu na u bɛ ka mun k'ulu ye anw ta sɔngɔ ye joli ye a bɛ se ka kɛ joli ye an bɛ se ka joli sɔrɔ jamana yɛrɛ ka na ni mansin ye min bɛ u san kuru k'ala u bɛ fɛn fɛn kɛ tile kɔnɔna na waati kɔnɔna na k'a bɛɛ jate k'a ka tɔnɔw dɔn n'o kɛra mugan bɛ to yen miliyari gouvernement b'i bolo ja o de nɔfɛ o de la bi sɔgɔmada in na an bɔra ka nin kuma in fɔ pour que mɔgɔ ka se k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔ sanfɛla a tɔnɔ bɔli a nafa sɔrɔli o ye sanga o sanga ye seconde o ɲɛtugu ka yɛlɛ o ɲɛtugu ka yɛlɛ miliyariw de bɛ sɔrɔ kuma tɛ heure kelen miniti fila kuma tɛ san kelen kɔnɔna ma o la bi an ka maaw ɲini jamanadenw ka ca kɔkan jamanadenw caman bɛ u bɛ nin baara in ɲɛdɔn maliden caman bɛ diɲɛ fɛ u bɛ nin an k'a ta k'a lajɛ n'an taamana n'an taara jamanaw kɔnɔ an b'a ye k'a fɔ olu ka bɔlɔlɔ siraw ka ɲi u ka telefɔni ci siraw ka ɲi anw fɛ hali minɛn minnu b'an bolo ni baara bɛ ka kɛ n'o ye an bɛ telefɔni minnu baara minnu kɛ connexion baara minnu kɛ n'an nana an b'a ye k'a fɔ danfaraba bɛ o jamanaw na anw ta cɛ u ka teli u sɔngɔ ka di wa nafa bɛ u la nka anw fɛ yen u ka suma u nafa ka dɔrɔn jamana yɛrɛ tɛ fɛn sɔrɔ wa jamanadenw tɛ fɛn sɔrɔ yɛlɛma min bɛ se ka don o la gouvernement ka wuli k'i ɲɛsin nin baara in ma nafolo n'an bɛ k'a ɲini bi a bɛɛ bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in na misali Chad olu ka telefɔni sira la dɔrɔmɛ 5 de bɛ ta o de bɛ ka kɛ olu ka sinima baara kɛ jamana wɛrɛw bɛ yen olu ka kungo kɔnɔnaw u ka falaw u ka baganw lakɔlɔsili dɔrɔmɛ 10 de bɛ ta telefɔni tigiw bolo k'o baaraw kɛ dɔw y'u ta kɛ yiriwali siraw ye sabula kiimɛlikɛlan bɛ u bolo san kɔnɔ ninnu bɛ fɛn hakɛ minnu kɛ wari minnu bɛ don wari minnu bɛ bɔ u b'a fɔ ko minnu ka tɔnɔ ye a bɛɛ jate dɔnnen don gouvernement yɛrɛ fɛ nkalontigɛ tɛ se ka kɛ a la an sera o dakun de la sɔgɔmada in na an b'a fɛ ka nin kado di an ka ministre ma n'o ye Alhamdu Ali Iliya ye a ka wuli ka jɔ kɛ k'i ɲɛsin nin yɔrɔ in ma o ka fisa yan'an k'an ta kɛ cogo don orange ka ɲi orange nana tan malitel ka ɲi telecel ka ɲi an ka bɔ o la min bɛ jamana nafa bi k'a nafa sini k'a nafa san nataw la sabula bi jamana ɲɛmaa wɛrɛ ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan denmisɛnninw minnu bɛ hakili jagabɔ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ka se ka tɔnɔ sɔrɔ o la o de kan ka taa ɲɛ diɲɛ baara minnu bɛ nalen diɲɛ wulikajɔ minnu bɛ nalen hali digitalisation min filɛ ni jamana kɛlen don k'a sigi sen kan a ka sinsin ka ɲɛ fo lakɔlɔsili ɲuman ka k'a la an ka ɲɛmaaw fɛ fɔlɔ in n'an bɔr'o la an bɛ taa Kidalikaw fɛ yen Kidali an bɛ se k'a fɔ nin waati in na min ye Wolomasiri Tabaw ka dagatigi ye n'o ye colonel Atayɛri Mayiga ye ale ni général Gamu n'o ye gouverneur olu bɛ wulikajɔ la nka o bɛɛ kɛrɛfɛ fana min ye Kidali n'a marabolo la dugujukɔrɔmugu min bɛ don FLA maaw fɛ ani Bamaji jɛkulu min ye armée ye ale ye wulikajɔ kɛ o ko la kɔsa in na sa maa minnu bɛ yen n'olu tun taara dugujukɔrɔmugu don ka dugudenw k'olu bali wulikajɔ kɛra ka dugujukɔrɔmugu caman bɔ bɛɛ ni kelenya bɛ se ka na cogo min gouverneur ale ka taamaw senfɛ a y'o laseliw kɛ ja caman bɛ bi olu yirala maaw la u ka se ka lafaamuyali kɛ armée fana y'a yira sisan k'a fɔ ko sira o sira kan bi min ye FLA maaw ye n'o ye Bamaji jɛkulu kɔrɔ maaw ye ka taa fara jɛkulu marafatigiw ka sa olu minnu bɛ jamana kɔnɔna na Kidali yan fan fɛ u ka baara n'u ka wulikajɔ bɛnnen tɛ foyi ma nin waati in na fo ka dankari jamanadenw na u ka taa ni ka segiw kɔnɔna na o de la sa armée yɛrɛ ye fɛɛrɛba tigɛ siraw bɛɛ lajɛlen kan
min ye dugujukɔrɔ mugu ka bɔli daminɛ yɔrɔ caman na bi u sera ka baara kɛ ATR fana ɲin'a ka cɛdenw fɛ ka wuli ka jɔ ka cɛsiri kɛ yaasa cogo min na nin ko bɛ se ka faamuya n'an bɔra Kidal an bɛ segin ka na Bamako an bɛ taa min ye palais de la culture kɔnɔna na sibiri tɛmɛnen denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu kɛra ɲuman tɛ ɲamada école Kalajata la n'ale ye kɛnɛya kalanso ye olu kun ka ɲɛnajɛba sigira palais de la culture kɔnɔna na denmisɛnnin 219 kalan ta nasira fɛ n'o ye kɛnɛyako ta nasira ye olu ka jɔnjɔn dir'u ma Dr Salim Kante ni ale yɛrɛ ye ko in kalanso in tigi ni a denba ye ale fana ye bonyamasegin kɛ sa ka ɲɛsin maa caman ma o la Dr Mahamadou Souare ale taara ka sugandi ka ko in denfa ye kɛnɛ ka ye sa maa caman nana min ye kɛnɛya bolofaraw wolomasiri tabaw dugudenw maanifin caman baden ni sifinw olu bɛɛ lajɛlen nana sa ka na kɛ ko in seereya ye kɛnɛ ka maa min tun bɛ yen o ye Famara Berete ale ye min sɔrɔ an ka jɛ ka o filɛ nin waati in na. San 2025 kɔnɔ n'i ye kɛnɛya kalansow ka jaabiw fara ɲɔgɔn kan kalanden mun kɛra fɛkasidondenw ye premier nationaux ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra dɔgɔtɔrɔya kalansoba école de santé Kalajata a n'u ka sanfɛ kalanso institut des sciences médicales Gorée de la o kɛra nisɔndiya ni wasaba ye kalanso ninnu ɲɛmaayaso ani denmansaw bolo o de la kalanden ninnu ka kalan kuncɛli ɲɛnajɛ kɔnɔ cérémonie de graduation jɔnjɔn ni bonyamasegin sɛbɛnw taara k'a di kalanden sanbalaɲɔ ninnu ma minnu ye kalanso in lawasa kosɛbɛ n'u ka jaabi ɲumanw ye. Bon, minnu bɛ ka ɲamana sɛbɛn sɔrɔ a bɛ mɔgɔ 200 ni kɔ ɲɔgɔn na bɔ. Voilà, donc particularité mun b'a la ɲinan c'est que nin denmisɛnnin ninnu na pratiquement n'i y'a jateminɛ c'est que pratiquement u ka promotion in na n'i y'a ta mɔgɔ 100 i bɛ sɔrɔ classe kɔnɔna la pratiquement a caman a bɛɛ passera. Voilà, u ye 100% kɛ filière bɛɛ lajɛlen na o kɔfɛ la o 100% in kɔfɛ donc premier nationaux filière saba bɛ yen c'est-à-dire que Mali kɔnɔna la c'est-à-dire que o filière saba bɛɛ la premier national bɛɛ bɔra an ka école la donc o ye filière infirmier d'état ye o filière sage-femme ye o filière biologie médicale et même santé maternelle infantile je veux dire filière naani ɲɔgɔn na o bɛɛ premier national bɔra ye et c'est la toute première fois dans l'histoire école de santé ka histoire la Mali kɔnɔ nin ka se ka kɛ. Nin kɛnɛ in kan denmansa minnu kun bɔn bɛ ka caya ka t'u denw bilasira olu kun wasalen don wa kalandenw yɛrɛ nisɔndiya bɛ tɔgɔ kura bɛna wele kalanden ninnu na ko dɔgɔtɔrɔw o ye nisɔndiyako ye u bolo. Bon nisɔndiya min bɛ na bi a vraiment dama tɛmɛlen don u bɔra ka waleya min yira sisan an b'a fɔ tubabukan na ko nin ye prévu de ye o ne yɛrɛ denmuso b'a la Korotumu Mariko elle est première nationale donc ni ko ko ne ka mɔgɔ bila ka na n ka a fɔ mɔgɔ ɲɛna a ka na o kɔni o kɔni a bɛ b'a fɔ ma kuma quoi o kɛlen don ka ban. Donc ne ye kalan kɛ ISM Gorée u b'a fɔ a ma ko institut de sciences médicales Gorée donc n'o ye Kalajata branche dɔ ye donc bi kɛnɛ in an nisɔndiyalen don kosɛbɛ vraiment an ye 3 ans d'études kɛ vraiment bi a résultat fila an content don kosɛbɛ donc an ka parcours in kɔnɔna la an ye fɛn caman ye donc u ye conseil caman d'an ma u ye fɛn caman yira n na donc u ka conseil an b'u to an hakili la k'u utiliser pour que an kana na perturber ko dɔw kɔnɔ. Bi ni nisɔndiyalen don an ka promotion na parce que an de kɛra promotion d'excellence ye an y'an somɔgɔw kunna wolo wa nisɔndiyaba de b'an na mais n somɔgɔw n bɛ Ala fo ka kira fo ka n somɔgɔw fo k'an ka maîtres bɛɛ lajɛlen fo. Ni kɛnɛba in denfaya minɛ kun din bɛ maa min ma ni o ye Dr Mahamadou Souare a nisɔndiyalen ka kɛ kɛnɛ in denfa ye a ye ladilikan caman ka misali ta a yɛrɛ tɛmɛna sira minnu fɛ k'o ɲɛfɔ kalandenw ye u bɛ se k'u sinsin minnu kan u ka dɔgɔtɔrɔya baaraw kɔnɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la a diyara n ye a bonyana ma kalan de fɛn bɛɛ ye quoi donc Mali la yan c'est vrai que kalan valeur ka dɔgɔ dɔɔni mais petit à petit a bɛ ka kunkolo kɔrɔta dɔɔni donc ninnu ye maire de ye u ka école la maire de don jamana fana kɔnɔna na donc ka ne fana ta k'o k'o o parrain tiɲɛ yɛrɛ la n t'a dɔn n bɛ kuma min fɔ je les remercie seulement pour dire que sira in ka jan quoi wa sira in ma nɔgɔ mais n'abandonnez pas quoi a bɛ ɲɛnabɔ quoi i yɛrɛ y'a ye ne ka sira kɔnɔna na n ko ni caman tun bɛ sira la mais malgré tout on a continué an ma tila fɔlɔ tant que adamaden bɛ balo la challenge bɛ na quoi donc c'est pour le dire que n y'a fɔ na fugula min b'u kunna n bila l'u kunna sisan a fugula in ka girin kosɛbɛ donc ça vient avec des responsabilités
donc k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen na fɔlɔ kana bin quoi. Kɛnɛ in kan waleɲumandɔn sɛbɛnw ni jɔnjɔn dira maa caman ma k'a daminɛ kalansow kalanfaw la kunnafolila mun bɛ kalanso in kunnafoliw cari fo ka taa se kalandenw ma minnu kɛtɔ filɛ u ka kalan fori ha ka ja kalandenw na sodansow. An b'a yɛrɛ la k'a fɔ kɛnɛ in kan nisɔndiya ma kɔ tigɛ an ka dɔnkilidala suguya bɛɛ lajɛlen mande dɔnkiliw kurafɔlaw rapɛriw ɲɔgɔlɔnbɔlaw poyiw ɲɔgɔlɔn minnu bɛ dɔgɔtɔrɔya nafa fɔ maaw ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ka kɛnɛ in labonya kosɛbɛ. Fala yi n'an bɔra parɛla kiti la yan'an ka bɔ yen an b'a fɔ école kalajata maaw ɲɛna n'o ye EGSK Ismaël ye an b'u fo k'u waleɲumandɔn sabula o ye bonyamasegin ka an yɛrɛ ye waleɲumandɔn an n'u ye baara min kɛ ɲɔgɔn fɛ nin san 10 laban in na u ye jɔnjɔn di an yɛrɛ ma ko yaasa an ka bolo di ɲɔgɔn ma bɛ se ka sinsin cogo min an b'u fo o la n'an bɔra yen sa Fala ye an bɛ taa nin waati na Kulukɔrɔbakaw fɛ yen Kulukɔrɔ polisiso o ɲɛmaa bɛ maa min bolo o ye Jean Thomas Samake ye n'o ye commissaire principal ye ni tubabukalo salen n'o ye mars kalo ye tile 31 ale y'i bolo la sigana maaro kan min ye Janbɛrɛbugukaw olu ka kin kɔnɔna na a yɛrɛ sa k'a fɔ ko maa dɔ kɔni de nana sa ka na yira polisilakaw la ko ale kɔni ye degun sɔrɔ degun min ni a nana ka na danganama a ka fɛn caman suyana ka o ɲɛfɔ o la sa brigadilakaw n'o ye polisi bolofara dɔ ye polisiso kɔnɔna na sa olu ye wuli ka jɔ kɛ k'u tɛgɛ da sigana maa dɔ kan MD 21 maa kofɔlen sɔmingɛlɛ ale la k'a minɛ ka ɲininkaliw kɛ telefɔni minnu yera ale bolo a nana ye k'a fɔ ko telefɔni yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɔrɔgu ni kiribikiribifɛnw caman yera a bolo maa kofɔlen sa a nana kɛ ja ale yɛrɛ kɔni ka baara ye bingali ani dɔrɔgu feere ye o la sa polisilakaw olu ye sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛ ka ban tuma min u ye papiye d'a kan sa ka taa n'a ye tribunal la tribunal maaw y'a yira sa ka fɔ ko nin maa kofɔlen ko ani marali ka kan olu fɛ yen mandat de dépôt dara ka sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ka se k'a dɔn ani maa min bɛ jɛ ka nin baara min kɛ Kulukɔrɔ ale kɔnɔna na min ye inspecteur général de police Youssou Kone nin y'ale ka laɲiniba ye ministre Dawudu u ka dɛmɛ hukumu kɔnɔna na maaw ni bolomina bɛ se ka lakana cogo min na Kulukɔrɔ polisiso ma ko k'u fo k'u waleɲumandɔn baara ale kɛko ɲuman na ani maaninfinw lakanani la ka tila k'a ɲini dugudenw fɛ sa fɛn o fɛn bɛ n'u y'a ye n'o ye siganako ye u k'u senfa ka se polisilakaw ma Kulukɔrɔ kɔnɔna na yaasa u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la cogo min commissaire Berthe Bouakar an b'a fɔ polisi direction kɔnɔna na nin ye ale ka sɛbɛn ye Fala ye an bɛ taa ale ɲɛnɛmayara musolakaw fɛ koyi muso jɛkulu minnu bɛ Georgie olu ye u ta kɛ mars kalo tile 28 min ye suba in ye sa maliyɛn minnu sigilen don kɔ kan olu ka ɲɛmaa n'o ye Ibrahim Jalo ye ale ni Ana Samake ka taa fara min ye an yɛrɛ terikɛ n'an baarakɛ ɲɔgɔn kan n'o ye Mahamadu Balo ye n'ale ye maliyɛn minnu sigilen don Georgie kɔnɔna na olu ɲɛmaa ye Atlanta u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan jaa min sɔrɔl'o la an ka jɛ ka o filɛ. diɲɛ seleke naani tɔnba ye marisi kalo tile 8 kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ hakili jigin ye musow ka hakɛw lafasali kan an ka jamana kɔkan maliden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Ameriki jamana ma y'u ta ɲanamaya 2026 san marisi kalo tile 28 Atlanta dugu kɔnɔ. N b'a daminɛ musow la fɔlɔ ko du ti diya ni musow tɛ ko jamana ti diya ni musow tɛ musow an b'aw fo soroka wuli la an b'aw fo ka dumuni duman tobi ka d'aw cɛw ma an b'aw fo den wolo la an b'aw fo den ladon la nin su y'aw ka su de ye an y'a kɛ aw de kama biro bi organisation caman kɛ mais o ko de ye c'est-à-dire f'u ka ɲinɛ programme na f'u ka musow don a la an ka organisation dɔ kɛ muso an ka ASMJ musow fana ye o hukumu de kɔnɔ an ye nin fɛn organiser muso bɛɛ mais Mali musow dɔrɔn tɛ an ye dugu bɛɛ musow bɛɛ introduire a la. Tungaranke minnu sigilen don Ameriki jamana kɔnɔ olu ka kulu caman tun b'a kɛnɛ kan u da sera u ka donna nata laɲiniw ma. An taara ka taa kuma maliyɛnw bɛɛ tɔgɔ la minnu bɛ États-Unis an ka doléance dama dama n bɛna n da maga o la an ka doléance fɔlɔ kɛra min ye an y'a jugé k'a fɔ ko États-Unis u ka consulat 2 dayɛlɛ a fɔlɔ a ka kɛ Houston Texas a filanan a bɛna kɛ yan ni Ala sɔnna ma an ka doléance de
doléance filanan ye min ye k'a fɔ ko an ka autorité mɔgɔw ou ka accès di aux Maliens en ligne pour qu'on se appliquer pour beaucoup de documents. Il en faut procuration ou bien carte nina, beka se en ligne avant au lieu de se déplacer en bas au déplacement manoro. Kafara Mali ni AES jamana tɔw tungaranke kan minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Amérique jamana kɔnɔ wele bilara farafin jamana muso wɛrɛw ma i n'a fɔ Côte d'Ivoire, Sénégal, Lajinɛ, Bénin ani yɔrɔ wɛrɛw. Fala yi an bɛ Mahamadu Balo fo a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri a n'a ka baarakɛ ɲuman na Malien minnu bɛ Georgie nin waati na ani États-Unis k'u dɛmɛ ka bilasiraliw k'u ye maa min don maa mafalen don an ka jamana a tabiya n'a taabolo a bolo matarafa kosɛbɛ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an bɛ segin ka na Bamakɔ yan Bamakɔkaw fɛ sa an ka maa minnu bɛ yen n'o ye olu tun taara tunga la n'u ye baara kɛ tunga la olu ye jɛkulu sigi jɛkulu in yɛrɛ ale ye su kɛrɛnkɛrɛnnen sigi maa min wele olu fɛ sa ka na su in kɛnɛ kan o ye ministre Ablaye Diop ye Ablaye Diop ale n'u ye surafana tɔdun kɛ ɲɔgɔn fɛ surafana tɔdun min bɛ tɔn in yɛrɛ ka san 5 ɲɛnama di n'o ye IDA ye IDA in ye sa Union des ambassadeurs du Mali ye jɛkulu don min kɛlen don ka maaw fara ɲɔgɔn kan minnu ye baara kɛ jɛkulu b'u bolo min ye maa minnu ye maa mafalenw ye n'u ye cɛsiri kɛ k'u to tunga la u ye waati de sugandi sisan sa k'u bɛna na yiriwali baara kɛ u yɛrɛ faso la o la san o san min ye tɔn in ye ale ka san yɛlɛma o ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na u bɛ gɛrɛ kɛ gɛrɛ in a kɛra dunanjigiso dɔ kɔnɔna na bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na Ablaye Diop tun y'u ka maa welelen ye kɛnɛ ka Diop ye folili ta n'u ta ka ɲɛsin u ma u ye baaraba minnu kɛ yiriwali ko ta nasira fɛ ani jamana dɛmɛni ko ta nasira fɛ faso yɛrɛ bɛ se cogo min na ka baara kɛ marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na a y'u fo la Diop y'a yira fana k'a fɔ ale min ye malidenw ka ɲɛmaaba yɛrɛ ye a b'a yir'u la sisan k'a fɔ ko ka tɛmɛ u bɛ musaka minnu ci ka na o yɛrɛ kɔfɛ se ni miiriya minnu b'u la bi n'u bɛ kanu kɛ ka faso fana dɛmɛ k'u kan ka fo la ko sabula o de nana danfara don an ni jamana caman cɛ a y'u fo gouvernement tɔgɔ la min ye fanga ɲɛma o tɔgɔ la fo ka taa se jamanakuntigi Général d'armée Assimi ma maliden minnu bɛ kɔ ka sa k'u k'u cɛsiri wulikajɔw ka se ka o kɛ sa yaasa ka se ka na faso kɔnɔna na n'a fɔ ma ko seginso o bolofara minnu sigilen don sen kan n'o bɛ sɛnɛko ta nasira fɛ Diop y'o kuma fana f'u ɲɛna fɛɛrɛ bɛ se ka ɲɛ o la tɔn in yɛrɛ denw n'o o ye IDA kɔnɔmaw ye sa o yɛrɛ ye kuma ta ka gouvernement fo k'a yira sa k'a fɔ dɛmɛ ka kɛ u ye yaasa don nata la u bɛna na baara minnu boloda an ka jamana kɔnɔ a bɛ se ka nɔgɔ cogo min na wa nafa bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na olu kɔni ka laɲiniba ye o ye jamana na kibaruyaw bɛ se ka di cogo min ye baaraba minnu bɛ se ka kɛ nɔ bɛ se ka b'u la cogo min fɛɛrɛ fana ka sɔrɔ ni maaw ka se ka jɛ ka baara kɛ kunnafoni ko ta nasira fɛ bayɛlɛmani ko ta nasira fɛ kuma tɛ réseaux sociaux ni bɔlɔlɔsiraw ta nasira fɛ Mali bɛ se ka munafan sɔrɔ a la cogo min na u ka baabu ale ye tali kɛ o la kosɛbɛ fana ye seko ni dɔnko kɛnɛ kan su kɛrɛnkɛrɛnnen sigira CICB la ka kɛ taasibila ye ka ɲɛsin Ali Farka Touré ma Ali Farka Touré ala y'ale mina kalifa minɛ a la min ye mars kalo tile 6 san 2006 san k'a kɛ lafiyabugukaw fɛ yen o la sa min ye jɛkulu n'u baɲumankɛtɔn min sigiyɔrɔ ale tɔgɔ la olu ye wele bila ministre Mahamudu Dafe ma o ye kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ Amadu Jaji Sangare n'o ye SAR ɲɛmaa ale fana ye kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ ka taa fara Ali Farka yɛrɛ denkɛ fɔlɔ kan n'o ye Vieux Farka Touré u bɛɛ lajɛlen nana nka sa ka na taasibila kɛ ka ɲɛsin Ali Farka ma dɔnkilidalaw y'u bila o fila ni daba la cogo min ye maanifinw yɛrɛ caman ye seereyaw kɛ ka ɲɛsin Ali ka san 20 soma yɛlɛmali ma maa kofɔlen yɛrɛ a dogolen tɛ maa la fɔliko ta nasira fɛ jamana jɛrɛ ta nasira fɛ faso kanuni ale ni faso cakɛdaw la kanuni maaw ka fɛɛrɛ kɛnɛ minnu bɛ sigi n'o ye festival ye olu ɲɛnɛmayali Ali taara ka tiɲɛ min to bi o talen don a den fɛ o la sa Mahamudu Dafe ko tiɲɛ in ti denw dɔrɔn ta ye tiɲɛ ye Mali bɛɛ lajɛlen ta wa Mali seko n'a dɔnko tigilama bɛɛ lajɛlen ta don a bɛ se ka kɛ misali ye bi ka yiriwali baaraw kɛ o la sa min ye Ali Farka kow ye a ɲininu fɛ sa u ka baaraw sigi sen kan min b'a to u ka cɛkɔrɔba a taara ka min to ɲinɛkana k'a kɔ Vieux Farka ale ye taminikɛ bɛɛ lajɛlen ye ka bɛɛ fo fondation tɔgɔ la min ye Amadu Jaji Sangare n'o ye SAR ɲɛmaa ye ale fana ye bonyamasegin kɛ ɲɛmaaw ye ka bonyamasegin kɛ bɛɛ lajɛlen ye a ko ko Ali Farka ni maa min t'a dɔn k'a ye k'a fɔ ko dɔnkilidala dɔrɔn kun don o tun tɛ sɛnɛkɛlaba don a kɛra maire ye wa fo ka taa s'a fatuli ma dugukolo a y'o kanu sabula a y'o baara de kɛ a ka mairiya fana senfɛ a ye jɛsiri kosɛbɛ min ye ɲafunge kɔnɔna na maaw bɛ se ka sɛnɛ kɛ cogo min na ka wulikajɔw kɛ o de la waati dɔ la sa a kun fɔra ko seri taaliw jɔ jɛnɛkaw fɛ yen ji nali bɛ dɔgɔya cogo min na ani maa caman fara ɲɔgɔn kan k'o baaraw kɛ san 2005 san 2006 fo ka taa s'a fatuli ma
atumo kɛlɛw la maa min don a ye Mali y'an ka diɲɛ fantan ni naani fɛ sabula ale kelen fɛ dɔrɔn de ye Grammy Award sɔrɔ a yɛrɛ kelen tɔgɔ la siɲɛ 2 min ni ani Tumani fana jɛra ka kelen sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ an bɛ dugawu kɛ sa min ye Ali Farika ye Ala k'a dayɔrɔ o sumaya fala ye anw y'a fɔ dɔgɔkun jan tɛmɛnen an ka Sorofo kɔnɔ n'o ye Salifu Keyita ye k'a fari tun man di a la kunun ko a denw ye bataki ci an ma k'a jira k'a fɔ ko bi ko alihamudulilayi concert in kɔni n'a tun kan ka to kɛ Afrique du Sud kaw fɛ o bɔra a ma nka bi cɛkɔrɔba k'a fari ka di a la kosɛbɛ a b'a fɔ alihamudulilayi a denw caman tun b'a kɛrɛfɛ a yɛrɛ nɔgɔyara sigilen don a bɛ ka yɛlɛ n'i ye Salifu ye a y'a jira sa k'a fɔ ko fɛn o fɛn ka di i k'i denw y'i kɛrɛfɛ o de ɲɔgɔn tɛ sabula maanifin i bɛ taa ka min to o de don a ye foli ta ni ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ a kanubaga n'a lafasabaw ye sa k'u k'o kɛ pewu ko ni Ala sɔnna a ma n'a sigira ka na Bamako min ye baabu ye a na tila ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye nin waati min na nisɔndiya ye min ye o ye k'a fɔ sa Salifu Keyita a fari kɔni fisara bi kosɛbɛ an bɛ foli ta min kɛ ka ɲɛsin a yɛrɛ ma yaasa min ye baaraw ye a ka se ka na o daminɛ joona min ye jamanadenw ye olu sigilen don k'a kɔnɔ ko minnu na ka se k'olu sigi sen kan fala ye an bɛ taa sisan kɔkan kibaruyaw la sa a yira k'a fɔ min ye Irankaw ye misiri dɔ kɔni olu y'o fili ka taga min ye lamɛrikɛnw ka sigiyɔrɔ dɔ bɛ yen n'o o ye Beersheba ye ale yɛrɛ bɛ baara in kɛ olu fɛ yen min ye Israɛl woroduguyan fan fɛ minɛn ninnu bɛ yen u y'a jira sa ko jaw kɔni bɛ ka tɛmɛ bɔlɔlɔ sanfɛ nka min Amɛrikɛnw ye olu kɔni ma sɔn ja ninnu ma fiyewu Irankaw ka ɲɛmaaw olu yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ ko olu ye Amɛriki ka pankuru 2nan wɛrɛ dasi tuguni n'o ye C-30 ye u y'a jira sa k'a fɔ ko pankuru kɔni u y'o dasi wa min ye u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye u bɛ k'o fana kɛ a fun yɛrɛ la k'a fɔ sa ko min ye avion bolidaga dɔ ye n'o tun bɛ F-15E in kɔnɔna na ko o kɔni o avion dasilen kɔfɛ sa Terankaw y'a jira sa k'a fɔ ko maa in kɔni k'a sera ka porokoto ka bɔ k'olu ma da o la ko sabula ko yɔrɔ in k'a ko kun ka gɛlɛn Donald Trump y'a jira sa k'a fɔ ko ale kɔni diminenba de don nin waati in na ko sabula n'i y'a ye k'a fɔ ale masuruna yɔrɔ n'ale teguma yɔrɔw olu bɛ ka dasi bi Iran fɛ ko bɔra Irisilakaw yɔrɔ ko ni Irisi m'i kɔlɔsi ko ale yɛrɛ na wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka Ukraine kɛlɛ yakubaya Irisikaw olu fana k'u y'a jaabi k'a jira k'a fɔ a ye ko a kana ko da ɲɔgɔn ma nka olu ye jamanaw ye jamana min bɛ ka wuli ka jɔ kɛ bi bɛɛ ni kɛlɛya sira fɛ yaasa min ye u ni Iran ka kɛlɛ bɛ se ka ban cogo min halisa President Trump y'a jira fana k'a fɔ ko min ye Iran ɲɛmaaw ye ko n'u m'u kɔlɔsi ale bɛna wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin u ka centrale énergétique ma u ka pɔnw ani Iran yɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen n'u ma détroit d'Ormuz dayɛlɛ wa a y'a jira fana k'a fɔ ko nin kuma ninnu tɛna kɛ kuma lankolon ye ten ko k'a kɛ jamana kuma ye ten ko o tɛ Iran y'a jira sa k'a fɔ ko min ye Amɛrikɛnw ye k'u kun k'u ka pilote kelen min bɛ yen k'u ye a kisi k'a waleya ma se ka kɛ ko sabula ko min ye États-Unis ye ko a bɛ ka o kuma min fɔ nin ye ko maa minnu yɛrɛ tun b'o ko la k'u ma se ka olu la kisi Kamerunikaw fɛ yen min ye wasabulon kɔnɔna na ye sa u ye fɛɛrɛ sigi sen kan jamanakuntigi ka dangan sigi ale la dangan min bɛ yen bi n'o nana se ka jɔyɔrɔ ta ni jamanakuntigi dɛsɛra walima ni a ka ko ma se ka ɲɛ a bolo Europe jamanaw la sa yirala k'a fɔ ko min ye dugujukɔrɔmugu kɔni ye sa olu caman kɔni dogodogolen don yɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya gazoduc bɛ Sɛribi ni Hɔngrikaw fɛ yen olu yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ ko waleya min kɛra Sɛribi n'o ye dugujukɔrɔmugu ninnu ni bɔmu ninnu dogoli ye k'u bɛɛ lajɛlen sera ka taa sɔrɔ sa u ka gazoduc dɔ o kɛrɛfɛla la min ye minɛn ninnu ye a bɛ taji de ta sa ka bɔ Irisilakaw fɛ yen ka na n'a ye Nanzaralakaw fɛ yen Sɛribiw kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko olu y'a jira Hɔnguraw la k'u ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen na yaasa u yɛrɛ bɛ se k'u ka lakana ko a sabati cogo min na Marɔku masakɛ ale ye foli ni tanu ni sɛbɛnti Senegali jamanakuntigi ma Senegali ka san 66 o hukumu kɔnɔna na o waati kelen kɔnɔna na sa Usumani Sonko ale yɛrɛ bɔra ka kumaw fɔ k'a jira sa k'a fɔ ko min ye Senegali yɛrɛ kɔnɔna na minisiriw ka taama olu bɛna na dɔgɔya kosɛbɛ sɔrɔ tɛ jamana kɔnɔ ka bɔ ka taa mission baw ni fɛnw na ko kɔni ko nin y'u bɔ jɔlen fɔlɔ ko fɔ min ye sɔrɔ ko ka basigi ko sabula kurantigɛ ko taji sɔngɔ yɛlɛ ko ale ni jamanadenw bɛna kɔlɔlɔ min sɔrɔ ko ni minisiriw ka taga yɔrɔw la k'o tɛna bɛn ko min ye gouvernement ye a ye bɛn kɛ o kan Iran y'a jira sa k'a fɔ ko min ye wulikajɔ dɔ ko ale y'o bali Amɛrikɛnw k'u tun b'a fɛ ka wulikajɔ min kɛ ka t'u ka pilote dɔ ta sa k'olu y'o ko in bali pankuru caman ani hélicoptère caman k'u y'olu dasi nka États-Unis ko k'o kuma tɛ tiɲɛ ye bi o tɛ tiɲɛ ye sini o sabula olu b'a dɔn k'a fɔ k'u ye min kɛ k'u ye baara kɛ ko ka sɔrɔ ko maa ni ma to a la Pentagone n'o ye Amɛrikɛnw ka olomasiri tabaw ka soba dɔ ye ale y'a jira sa k'a fɔ k'u ka sɔrɔsi caman kɔni joginna kɛlɛ in senfɛ ko nka ko maa minnu joginna u ni Iran ka kɛlɛ in na
ko o kɔni dara wuli ma bonya kosɛbɛ ko sabula ko maa minnu nin tora la ko ma caya kosɛbɛ irisi ɲɛmaw y'a yira sa k'a fɔ ko olu bɛ wuli ka jɔ la nin waati in na yaasa cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na min ye mɛ kalo tile 9 ye o ɲɛnamali bɛ se ka kɛ cogo min na irisilakaw fɛ yen diɲɛ maa falenw caman olu yɛrɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ irisilakaw fɛ ka se ka ɲɛnajɛ in ale kɛ Iran y'a yira sa ko ale y'a yamaruya maa minnu bɛ yen n'olu bato b'olu bolo n'u bɛ maaninfinw ka dɛmɛ baaraw kɛ u ka se ka tɛmɛ ko waati kelen kɔni kɔnɔna na sa ko min ye gosili dɔw ye u y'olu lakɔlɔsi ka ɲɛsin u ka yɔrɔ caman ma nka o y'a yira sa k'a fɔ olu kɔni b'a to maa o maa bɛ yen i bɛ bɛn kɔnɔna na i bɛ fɛ ka na ni basigi ni lafiya ye i ka se ka tɛmɛ n'i ka minɛnw ye ka t'i ka baara kɛ k'a sɔrɔ degun ma i sɔrɔ libankaw y'a yira k'a fɔ ko nin waati laban in kɔnɔna kɔnɔ olu ka bombardement bɛ ka caya kosɛbɛ mugujugu bɛ ka kɛ olu fɛ yen min ye duguden gansanw ye olu de bɛ ka sa wa o saya fana o kɔlɔlɔ ye mun ye o ye k'a fɔ ka jamana yɛrɛ kɔni a sigilen n'o ten o ta maaw y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni bɛ waati gɛlɛman kɔnɔna nin waati in na sabula min ye bɛnkan tɛ ka se ka sɔrɔ u ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ min ye nanzarala jamanaw ye o y'a yira ko États-Unis bɛ ka ani Iran ka kɛlɛ ɲɛnabɔ cogo min k'o t'a ɲɛnabɔ cogo ye sabula olu bolo o ti bɛn Israɛlikaw fɛ maa caman de bɔra k'a yira sa ko kɛlɛ min bɛ sen na u ni Iran cɛ k'u ma jɛn n'a ye maa minnu bɔra k'o baara kɛ sa min ye gazi ni grenade kɔni cira ka se k'olu yɛrɛ kɛ Tanzanie ale ni irisiw bolo ni ɲɔgɔn ma yaasa pankuru sira bɛ se ka sinsin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ cogo min o baara olu kɔni bɛɛ lajɛlen tɛgɛnɔ bila ka ban min ye Tanzanikaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ka maa caman bɛ yen ka wuli ka jɔ caman bɛ yen yaasa u ka se ka asile sɔrɔ u bɛ tɛmɛ irisi jamana de fɛ o de la u ye nin bolobilana sira in kɛ drone iranien dɔ o kɔni tasuma mɛnɛna o la min ye baaranikaw fɛ yen nka maa ni ma to a la États-Unis y'a yira sa k'a fɔ ko min ye général min fatura n'o ye Kasem Sulemani ye Irankaw ka généralba ye ale masuna maa minnu kɔni bɛ États-Unis fɛ yen k'olu kɔni caman yira a ɲini fɛ sa ko u kɔni jɔyɔrɔ min tun b'u bolo o bɔr'u bolo États-Unis fɛ yen ka kɛ ni degun bɛ bi bi na fana y'an sera ka min sɔrɔ kunnafoni na kumaba la bi o de ye nin ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'i yɛrɛ fo min ye baara tacogo ni baara labɛn cogo la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na sa ko nin kɔni de kɛra u tulo n'u ɲɛw garisigɛ bi a k'an bɛn waati wɛrɛ